Ok. Téléphone là bas là. Ah blanc. Au bas là. Et faire mon cas là. Bon effet à kai. Ah. Ok. Ok. An lajɛbaga Mali kɔnɔ ka taa Mali kɔ kan ka foli bɛ an kanubagaw ani an lajɛbaga Mali fantan ani naani bɛɛ ani diɲɛ fantan ani naani bɛɛ. I b'a fɔ bi an wulila k'an ka belebele dɔ sɛbɛn min ye Seku Amadu Sidibe ni diɲɛ ko a ma ko Banikɔ Amadu. Seku Amadu salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kɔri baasi tɛ yen. Alhamdulilahi. Nba. Barakallah. Nba. Ka di i kanubagaw bɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ ni sanga ni wagati in na i ka foli k'an bila ka t'u bɛɛ lajɛlen ma. Alhamdulilahi an bɛ Ala tando ka Ala barika da. An bɛ sunkalo min na an bɛna bato min kɛ Ala k'a bɛɛ minɛ. Amin. A n'an kanubaw u ye sun min don Ala k'a minɛ. Ala kana baraji kelen perdi. U hinɛna maa minnu na Ala k'a bɛɛ k'u ye baraji ye. Amin. U ye minnu sunna kari Ala k'a kɛ hɛrɛ ye an n'u ye. Amin yarabi. An b'an kanubaw fo Abudu ka bɔ Abudu Darame ka bɔ New York wa. New York. An ka foliba b'a ye ko k'a fɔ a ye ko ani ce a ka bonya la. O kɛra. Seku Amadu ani se fila a bɛ semaine fila saba bɔ a ye bonyaba k'an ye ko ani ce a yɛrɛ ye. A b'a mɛn. Maa bɛ fɛn sɔrɔ n'i m'a ɲini an ka foli b'ale ye Ala ka hɛrɛ k'a ye a kelen kɛrɛnkɛrɛnlen ya Rabbi Ala k'a n'a kunna diya Ala k'a n'a sutura Ala kira n'a somɔgɔw bonya kama sallallahu alaihi wa sallam. Ayiwa Seku Amadu don an kanu b'a bɛɛ fan o fan y'u bɛɛ fo a fɔlɔ fɔlɔ an bɛ maa minnu fo a la o de y'an faso Mali ye ani ce a yɛrɛ kanu la ka tila ka Kɔdiwarikaw fo cɛ ni muso Kɔdiwari ani ce ani sɛgɛ ka tila ka foli kɛ Faransikaw la Faransikaw ni ce u ni sɛgɛ bi kɔni maa sɛbɛw kun bɔlen don fan bɛɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye ka foli kɛ Espagnekaw la ani Algérie ani Italie an y'u bɛɛ lajɛlen fo ka Amerikikaw fo Kanadakaw an ma ɲinɛ u yɛrɛw kɔ an ye jamana min sɔrɔ an m'a sɔrɔ an ka m'u bɛɛ mɔ ani Malita Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. Amin yarabi. Ka jɛmɔgɔ fo ka fɔ halisa ni Seku Amadu Sidibe min ye Banikɔ Amadu a ka numéro ye fila ye 79 19 99 41 minɛ 66 57 41 12 bɛɛ lajɛlen WhatsApp sira fɛ n'Ala ka jɛ i n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn fɛn mago b'a la i bɛ se ka vocal ci i n'a bɛ kuma WhatsApp sira fɛ. Seku Amadu n'an bɔr'o la sogokan ani maninfinya ni bɛɛ lajɛlen i dɔn n'o ye an b'a daminɛ maninfinya tana na kɔfɛ ka na don sogokan na maninfinya tana ye jumɛn Seku. Se fila tana bɛ maninfinya la i komi lɛlɛ ɲuman bɛ maninfinya la. Se fila maaya ye nin kɛ nin ka ɲi nin kana nin kɛ nin man ɲi maaya y'o de ye an bɛ bi da daminɛ denbaw yɛrɛ la parce que olu ye usine fɔlɔ de ye. Se fila e ma den dɔw ye ni den bɛ ɲi bɔ n k'a kan ka ɲi bɔ duguma de mais i b'a ye dɔrɔn den dɔw bɛ ɲi bɔ sanfɛ bon ni den ye ɲi bɔ sanfɛ kɔrɔba b'o la mais denba caman t'o jate. N'o kɛra nafolotigi min bolo ka ban bon n'i ma kɛ cɛ i ka nafolo bɛ ban. Den ka fɔlɔ ka ɲi bɔ sanfɛ c'est fini. Yiri de b'o la daga b'a la i kan k'o ko k'o do di n'i y'o do k'o ko ka ban o y'o kɔlɔlɔ bannen ye sinon den dɔw bɛ yen min bɛ ɲi bɔ sanfɛ n'o kɛra ka ban n'a kɛra hɛrɛ o hɛrɛ kun ka du kɔnɔ hɛrɛ bɛ nagasi mais denba caman yɛrɛ t'o filɛ. Y'a faamu den dɔw ka ɲingɔ o fana bɛ commencer tagaju la den ma ka ɲin bɔ ye fɔlɔ dɛ ni den ye ɲin bɔ tagaju la ka ban i b'a ye dɔrɔn fa ka ko bi ban o ye ɲinkuru filɛlen de ye o dɔ fa e kan ka na fɛn dɔ de ɲini k'i ko n'a ye ko dɔ m'aw fɛ. Ça veut dire nin bɔtɔ la kosɛbɛ i kan ka kɛta min kɛ. Se fila denko ka gɛlɛn dɛ e m'a mɛn bamananw b'a fɔ ko dutigi denna balo waati k'o y'a gulɔ k'i kolon don kuma ye. Kɔrɔ min b'a la i bɛ taa den fitinin minnu taamalen don a 3 ni 4 sɔrɔ du o du kɔnɔ i b'a sɔrɔ dutigi gɛrɛsɛgɛ bannen don o waati la den bɛɛ sen dalen bi kɛ wo tɛ k'a duguma o de la dugawu bɛ kɛ k'a fɔ ni denw sen kɔrɔta la dɔɔni gɛrɛsɛgɛ bɛ ɲa parce que u sen bɛɛ da i komi pinɛ sɔgɔlen k'a da duguma bɔtɔ o waati la fɛn tɛ k'i bolo bilen o i b'i sen don ko kɔrɔ i bɛ dɛsɛ la bon waati fana ye daga dɔ ko kuma ye. Ne bɛ mɔgɔya la ne tɛ maa yɛrɛ dacogo bɛ min na i kan
o ka jugu donc ni o tere o dari ka dutigi ka den kelen den fila den saba a bɛɛ lajɛlen mankanninw don mais a bɛɛ se ni dalen don pɔtɔ o kuma dutigi kɔni i b'i firifiri dɛsɛ i bɛ nkalon da sigiɲɔgɔnw na ka nkalon bɛɛ da i faninjɛninw na o tɛ n'o b'i bolo waati min na o de kama maa kan ka ka daga ɲɛnamaw ɲini o waati k'i ko na ye o dagaw bɛ Seku Amadu fɛ est ce que i y'a faamu ɲi bɔli den kan ka commencer ka ɲi fila bɔ ni a y'a daminɛ duguma dugumala wali sanfɛ ta kɔrɔ bɛ nin fila bɛɛ la dugumata kɔrɔ b'o la sanfɛta kɔrɔ b'o la est ce que i y'a faamu donc ni maa min ka den ɲi bɔli daminɛ sanfɛla la daga dɔ bɛ yen i kan k'o ko de n'o tɛ i bɛ da la foyi tɛ sɔrɔ ka n'i yɛrɛ nɛgɛ o la foyi t'i sɔrɔ o bɛ cogo min na a bɛ komi si bɔli la maa dɔw bɛ yen yan'o ka fɔlɔ ka bunsi bɔ o bɛ fɔlɔ ka karangafe bɔ se fila kɔrɔ b'o la dɛ o t'i ka ko bɔlen sanfɛ ka na dugu ma n'a sera dugu ma a bɛ da ye o dugale yiri dɔ tɛ yen ko dugaleya a b'i ɲɛnɛ dɔw juru dɔw t'a la a b'a juru ci ka jigin ta e de la k'a juru kun sulen dugu ma hali ni dugale ye san kɛmɛ k'a juru tɛ don dugukolo rɔ wala i ka ko bɛɛ k'o de ye a tɛ arrivé wala ni bunsi bɔra tan ka sɔrɔ ka yan ye o kumana sa kɔrɔ dɔ b'o fana la mais min y'a dɔn ɲuman o de ye o ye mais ni karangafe fɔlɔ bɔra ka nin bɔ ka sɔrɔ ka bunsi ye se fila o cɛ man ɲi kosɛbɛ dɛ mais ni maa min bunsi jɛra ka kɔ kunsigi ɲɛ e m'a ye o tigi ti malo bilen ka bunsi bɔ ka bunsi jɛ ka kɔ kunsigi ɲɛ o tigilamɔgɔ tɛ malo awɔ i ka politiki maa nɔ b'a cogo dɔ minɛ a tɛ malo mais n'a ma ka ko ɲɛna a tɛ taa ɲɛfɛ a bunsi jɛ mɛ ka kunsigi to yen wala n'o kɛra i la yɔrɔ o yɔrɔ i sigi a kan maa si tɛ se k'i malo nka i hakilina ye min ye n'i m'a ɲɛɲini sa o de tɛ kɛ bilen donc o ye maalefinya tinɛw de ye se fila maalefinya tinɛw ɲara an y'a daminɛ muso la muso de bɛ den daw ni n'a komi den bɔnmɔnen muso kɔrɔ den sara fɔ mɔgɔw tɛmɛntɔ k'a fɔ denba ye den faratura dɛ se fila o de ye fɛnw ye minnu kan ka ɲɛɲini n'o kɛra i b'o ɲɛɲini o kɔfɛ k'a jɛ k'a d'i ma sɔli dɔ bɛ den la yan dɔw bɛ kɔn ka sɔli bɔ den dɔw ɲara a ɲi bɔ waati a bɛ den bana de ni den kɔnna ka sɔli fila bɔ yiri b'o la a kan k'o den ko n'o ye n'o kura n'o ye dɔrɔn a bɛ don da la sɔli tɛ nin ya ni ɲɛlɛman fila in tɛ yan a bɛ bɛɛ la o fɛn o fɛn mana dɛsɛ ci n'o sera a fa fɛ a b'o ci ka o de ye sɔli a bɛ bɛɛ la mais a bɔ waati de b'ale la bɔ waati b'a la ni den kɔnna k'a bɔ dɔrɔn a b'a ko n'a ko dɔrɔn a bɛ kɔn ka kɛ fɛntigi fana ye maa dɔw san 25 bɛ kɛ waritigi ye san 25 awɔ ka fɛn sɔrɔ a bɛ fɛn sɔrɔ nafolo yɛrɛ ka fa dɛmɛ ka ba dɛmɛ fo ka taa bila san 30 wala mais n'a m'a ko sisan dɔrɔn a tɛ si sɔrɔ awɔ dɔ sɔli ni maa min ka den sɔli bɔra fɔlɔ dɔrɔn i bɛ na daga dɔ bɛ yen Seku Amadu b'o bɔ i ye o kumana fɛ nin ye maalefiya tinɛ dɔw ye se fila maalefiya tinɛ dɔw ye minnu ye yarɔ maa dɔw bɛ yen n'u ni maa bɛ bɛn a ka ca an balakaw rɔ kosɛbɛ n'u ni e bɛ bɛn sa e b'i ka mɔbili la poussière ko tɛ dɛ tere dɔ de don a bɛ sin a ka fini kun cɛ k'a kɛ tan walima n'a yɛrɛ ni aw bɛɛ bɛn hali n'a tɛ bolifɛn la a b'a kɛ tan a b'aw fo wala o tigi tɛ fɛn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ale bɛ sa maɲumanko rɔ maa o maa ye san wururu kɛ yen a tigi tɛ fɛn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ awɔ n'ale ye maaw ye a kumana ale bɛ a ka fini kun ta k'o bira ninnu na se fila o tɛ kɛ fɛn ye o kɔfɛ maa min ka tɛgɛdon bolo ka ca i ma tɛgɛ juru in ye wa maa dɔ bɛ a si bi ban hadamaden si bi boli tɛgɛ juru in de kɔrɔ se fila ni yɛrɛ si bi boli a tan de ka taa tan se fila maa dɔw bɛ yen n'i n'o y'a kɛ tan i tun bɛ sa ɲina o saya bannen ye o maaw bɛ n y'a dɔn maalefinya tɛnɛ ɲuman n y'a dɔn a ye bɛn fɔ dɛ e ni maa min man jɛ i bɛ se k'o fɔ wa wala donc i jija i ni maaw ka bɛn f'i ka to ka maaw fo n'o kɛra dɔrɔn ala bɛ si d'i ma nin ye maalefinya tinɛw ye n y'a fɔ aw ye n ko terew bɛ maalefinya la tinɛ b'a la tere ni tinɛ fana tɛ kelen ye n ɲɛ tɛ si in na ni nin tɛ maa min na a tigi ka sunɔgɔ man ca
si tɛ maa min a ka sunɔgɔ man ca bon a mana sɔrɔ a mana kojugu ye o kojugu bɛɛ kɛ wa a fana bɛ se du bɛ se ci ale n'a kɛra dutigi ye dɔrɔn a bɛ du ci n'a kɛra muso ye du ti ɲa n'a kɛra jamanatigi ye jamana fana bɛ ci si tɛ maa min ɲɛkuru kan ale ti wuli ni sogo ɲuman fana ye a tigilamɔgɔ kojugu dan don Sefu la maa ye dacogo de ye koyi donc dacogo in na maa bumu filɛ nin ye i ye maa dɔw ye sa bumu bɛ cɛ gɔ 2 ye k'a ci 2 ye quoi fo ka digɛnin kɛ tan k'a kɛ tan k'a ci 2 awɔ bon n'o kɛra a tigi la kurunin 2 bɛ kɛ yan bon ni kurunin 2 kɛra yan tuguni Sefu la o bɛ fɛn sɔrɔ dɛ k'a kɛ ka kurunin 2 kɛ yan ka yan ci ani yan yɔrɔ o tigilamɔgɔ fɛn sɔrɔ awɔ kɔnɔ tɛ k'o tigi la quoi mais saraka wɛrɛ b'a la wa saraka b'a la dɛ fɛn b'a la ko yiri yɛrɛ b'a la fɛn minnu filɛ ka fɔ nin ye ten tɛ quoi ten tɛ wala o bɛ yen ani dasi bɔcogo ye a kɔlen tan fo k'a kunbɛn dɔw ta bɛ bɔ tan mais a tɛ se ka ɲɔgɔn kunbɛn mais a kɔlen tan o tigi kɔni o tɛ siri maa la o mais n'a yiriw ko dɛ nka a bɛɛ n'a tɛ yen tɛ dɛ a bɛ late o tɛ quoi an ka cɛ ɲumanba dɔ ta t'a la nin ye wa kɛn tɛ tan n'a y'a ɲɛ dɔn sisan a tɛ moto boli bilen a fɛn in de y'o ye adamaden ɲɛ bɛ nin si mun na tan n y'a dɔn den dɔw bɛ yen Sefu la den fɛnba ye den dɔw bɛ na ka bɔ ba fɛ n'a bangera i b'a sɔrɔ ani foroko de bɛ na foroko dɔ bɛ k'a la fo dɔgɔtɔrɔw bɛ ciseau kɛ k'a ci k'a bɔ a la i b'a dɔn wa maa minnu kolen bɛ na o de y'o ye nka pour que k'a koli sabati a nana don min na dɔrɔn fɛn dɔw yiri dɔw de b'a la a yiri jala de don o de bɛ bɔ k'a den ko n'a ye o y'a bannen den dɔw koli bɛ na diɲɛ kɔnɔ maa si tɛ k'o sata ye n'o kɛra kɛlɛkuntigi ye dun o ye maa kolen nalen de ye o ye kɛlɛmasa ye dɔw bɛ na a ferekelen bɛ juru dɔ la tan juru kɛlen bɛ k'a fereke tan den bɛ n'o cogo la juru in yɛrɛ tɛ sugu dɔ dɔgɔtɔrɔw b'a juru tigɛ k'a bɔ a la mais juru mun don i b'a ye i b'a fɔ bange juru olu dun tɛ wala n'o den fana ko la o tuma ko yiriw b'o la n'o kora o de bɛ kɛ masakɛ ye maa minnu bɛ kɛ préfet ni gouverneur ni jalatigibaw o de y'olu ye Sefu la ko ninnu bɛ taya di mais musow caman b'o ye olu t'u ɲɛ ma da ninnu fɛ or que adamaden ka kow bɛ bɔ yan di est-ce que i y'a faamu maa min tamada ninnu bɛɛ bɛ kɛ ciblennenw ye aya yɔrɔ bɛɛ bɛ fin kunsigi bɛ fin mɔni mais i bɛ yan yɔrɔ filɛ a bilen bɛ ten zere yiri b'o la dɛ n'i m'o ko o tɛ siradala tasuma yan o nɔrɔ de y'o ye siradala tasuma ni muso b'i kun n'ale tamanala siw bɛɛ bɛ bilen tan kunsigi cɔ finnen don o ye siradala tasuma ye i mana sɔrɔ kɛ ka so yɔrɔ dɔ la dɔrɔn a bɛ kɛ komi ta don o ma nafolo la a bɛ ba tuguni i mana sɔrɔ kɛ ka se yɔrɔ dɔ la a bɛ kɛ komi tasuma donna la nafolo bɛ tila ka segin n'a kɛra cɛ ye muso fana bolo nafolo bɛ kɛ ten n'a kɛra muso la cɛ bolo nafolo bɛ kɛ n'a kɛra i yɛrɛ la i yɛrɛ bolo nafolo fana bɛ kɛ ten est ce que i y'a faamu o tuma na nin bɛɛ ye adamadenya yiri de bɛ ninnu na Sefu la minnu kan ka ko est ce que i y'a faamu donc k'a f'i ye n'i ko maanifinya tinɛ dɔrɔn a bɛ boli ninnu de kan an bɛ taa senw fanfɛla fɛ wala adamaden sen i ye sen dalen lajɛ adamaden senw na sɛgɛnnenw damajigilen don ka taa bila sɛgɛnni fitinin la mais maa dɔ bɛ yen a sɛgɛnnen cɛmancɛrɔ ta o ka jan ni sɛgɛnni kunba ye o bɛ dɔ la i b'o dɔn wa bon o tigi n'i min ko i tɛ kɛ ko kuntigi ye maaw bɛ ko kuntigiya cɛ k'a d'e ma nka e yɛrɛ tɛ bɛɛ dɛsɛ a la i tɛ se i bɛ siran wali i bɛ dɛsɛ dɔ b'a nɔrɔ i la i b'a cɛ k'a d'o ma e ta bɛ kɛ ten mɛrɛ ma la ten mais e tɛ a tɔgɔ bɛ la waleya mais e yɛrɛ tɛ i da t'a tulu rɔ fiyewu o ye dacogo jɔ ye ni maa tɛ k'ale k'i bɔ ma o kɔ la ale tɛ se bon o b'a ka ɲɛmaaya kɛ o sugu la ten bon o tigi o tɛ ɲɛ quoi wala bon o y'o de ye sɛgɛndenw na i bɛ taa sɔrɔ sɛgɛnden dɔw bɛ yen cɛmancɛrɔ ta n'o fonganda i bɛ fonganda in ye o b'i sogolo dɔ in sanfɛ Sefu la o fana o ye ko wɛrɛ ye dɛ o de ye sayi fila bɔmɔ ye sayi fila bɔmɔ mana ye maa min na n'i y'a ye muso la i b'a ye a bɛ den o den n'a kɔ la o den bɛ kɔsɛgi
don de bɛ da ko la o bɛ ban hali n'a ɲɛna tigɛra a kamalen kɔrɔ a bɛ ban o ye sayi fila bɔmɔ ye n'i y'a ye cɛ la fana a denw bɛ kɛ ten sɛgɛnnen wala nin bɛ sogolo ta wala a bɛ kɛ tan i ɲɛ tɛ nin na wala a bɛ kɛ tan sa ale bɛ den dɔw bange a bɛɛ bɛ wala olu bɛ taa quoi o tuma na k'a ɲɛfɔw ye nin ye malifiya tinɛw ye se fila daga b'a la daga b'a la ni ɲininkali b'i fɛ i bɛ se k'o k'an ye a faamuna a bɛ se ka kɛ cogo ni maa min fɛ a yɛrɛ ka tere dɔn mais a tɛ e kɔrɔ yan mais i ka nin fɔli kɔfɛ a siranna a bɛ fɛ k'a ka tere dɔn n'i b'o lajɛ e b'o kɛ cogo di bon n'a o bɛ kɛ a bɛ vocal ci ma ni ala y'an dun ɲɔgɔn gɛrɛsɛgɛra parce que vocal ko in filɛ dɔw bɛ pressé f'u bɛ kumakolon fɔ yɛrɛ e t'a ɲɛ dɔn ne filɛ place min na n'i y'i bila a la i tɛ se vocal lamɛn ka di mais k'i da kama su kelen tile kelen i tɛ bɔ i kɔ ka vocal lamɛn fɛ n'i y'o kɛ don o don i n'a dɔn vocal tɛ donc ne bɛ min na a ka bon kosɛbɛ mais dɔw b'a ye n y'a ci tile joli i m'a lamɛn n y'a ci aw bɛ a ka téléphone bila a tɛ mɔgɔ jaabi hakɛ fana bɛ yen na wayi dɔw b'a fɔ tan hakɛ hakɛ ne tɛ kuma olu fɛ dɛ ne dun y'a fɔ bɛɛ ye n ko kalo kuma fɔ filɛ ne tɛ jɛn n'a ye kuma dɔw la n'a ma bɛn ne ni sigi kuma ye an b'an ka silamɛya tiɲɛ pewu bon ne t'a fɛ quoi donc n'i tɛ se ka don i b'a to yen mais kana kuma lankolon fɔ mɔgɔw b'a la mɔgɔw b'a la an ma bɔ ka mɔgɔw fo sisan jamanaw la kodiwarikaw faranzikaw ɛsipayikaw italikaw mɔgɔ sɛbɛw b'a la minnu bɛ ka u ɲɛɲini mais e maa min ta tɛ ɲɛɲini f'e bɛ dɔnnibaa bɛɛ de kɔ e mako bɛ bɛɛ la k'o nɛgɛ ne b'a ɲini ala fɛ ala ka ni ne jɛ dɔw ka vocal bɛɛ ye san joli wali kalo joli ne b'a ɲini ala fɛ n'a tigi ka hɛrɛ tɛ ne bolo ala kana an bɛɛ ala kana n kɛ k'i lamɛn yɛrɛ ne yɛrɛ ɲɛ kana ye yɛrɛ mais o kojuguya ne m'e lamɛn o kojugu ye ala m'a latigɛ de ne ni dɔ kumana bi a ko karamɔgɔ ne kalo 3 ye nin ye nɔfɛ n ko ala de y'a latigɛ bi dɛ a ko walahi n yɛrɛ de y'o de fɔ a ko n ko don dɔ n'an ka hɛrɛ tɛ ɲɔgɔn bolo ala kana ɲɛ da ɲɔgɔn kan an ko an ma ɲɔgɔn ɲɛ bi wa a k'o kɛra ne yɛrɛ n'ale ye vocal tanji ɲɔgɔn ma yɔrɔ min na ale dɛbɛli banna ale ko karamɔgɔ ne yɛrɛ ma da la ne don n ko ne don kɛ ala de m'a latigɛ ne de kali k'a ye ala ye ala kana maa si ma n'a ka jɛ maa min ka hɛrɛ tɛ n bolo tɔɔrɔ kɔ ala kana tigi si ma i ka nafu a mana kɛ hɛrɛ o hɛrɛ ye ala k'o ta i bolo ni ala ko ye tiɲɛ ye yarabi ala kana o tigi se ne ma ala ka don n'a cɛ mɔgɔ bɛ ɲininka i ka dumuni la lahara wala ne mago tɛ fɛn bɛɛ la u hakili la k'u ka dɔnnibaa dɔ ninnu ɲɔgɔnnaw don ne ta to yen ne mago tɛ bɛɛ ka hɛrɛ la se fila o kuma na kuma ye nin de k'a d'i ma fɛn wɛrɛ b'a la ni maa min mago bɛnna vocal de don a ka vocal ci ni y'a lamɛn ala y'a latigɛ ni min sɔrɔ lamɛn kana caba kuma fɔ a to yen ne ka hɛrɛ tɛ ne bolo ne bɛ se k'i lamɛn ne de ye danga don ala kana to n'i ka hɛrɛ tɛ yen ala kana to an ka bɛɛ yɛrɛ an kana ɲɔgɔn ye yɛrɛ e bɛ se k'o wuli ka bɔ yan bon a ka di ne ye i yɛrɛ k'o kɛ a dɛsɛ dɛ n'i ka hɛrɛ tɛ karamɔgɔkɛ in bolo dɔrɔn ala kana kɛ k'i jaabi mais ni jɔn dɛsɛra in na o tuma ye ala ma sugu jumɛn ye hali n'i ye chrétien ye nin miiri dɔrɔn ni ka hɛrɛ tɛ karamɔgɔ bolo ala kana an bɛɛ ala kana an kɛ ɲɔgɔn ye baasi t'o la n'i y'o kɛ ko o kɔrɔ i tɛ malo o la sɔrɔ fana ka gɛlɛn koyi donc o bɛ yen se fila n'an bɔr'o la donc ɲininkali wɛrɛw b'i bolo ani sogo kariti ko bon sogokan ye wulibali de ye n y'a f'u ɲɛna maaw kana tulo kɛ sogo la u k'u cɛ siri a fɛ nka sogo in hali sini se fila sogo in kariti tɛ ka taa a sago la walahi hali sini n'i ye telefɔni dayɛlɛ sa a bɛɛ ye sugora ye karamɔgɔ ne sugora karamɔgɔ n sugora o a bɛɛ ye nin de ye a dɔw fara a ka sogo kariti i tɔgɔ sɛbɛn a la sa kuru kara bɛɛ 12,000 i mana sogo o sogo kɛ k'a f'i ye k'a kɔrɔ f'i ye k'a yiri f'i ye k'a saraka f'i ye fɛn ka di tɛmɛ nin na mais se fila dɔw tɛ ka nin lamɛn koyi sogo i tɔgɔ sɛbɛn dɔrɔn a fɔ dɔrɔn Sɛki Amadu n b'a fɛ ka n tɔgɔ sɛbɛn sogo la 12,000 filɛ o tuma na n tɔgɔ sɛbɛn n b'i tɔgɔ sɛbɛn i ka numéro kan o t'o bannen ya o ye e ni ne kɛlen ye jɛɲɔgɔn ye ne ni maaw jɛra in na a dɔw bɛ jamana rɔ ɲɔ tɛ sɔrɔ yen dɔw bɛ yen jɛgɛ kɛnɛ tɛ sɔrɔ yen ne yɛrɛ b'a fɔ a ye non i ka o to yen jɛgɛ kɛnɛ saraka nin tɛ foyi ye ne bɛ 1000 ne bɔ n kun dɔrɔn u t'a nin saraka nin tɔgɔ la n'a sarakara ni ala bɛ yen a ɲɛ b'e la o n ko ala bɛ yɔrɔ bɛɛ la donc ne y'o kɛ maa min yɛrɛ ɲɛ dan t'a la mais ni e ni ne jɛlen tɛ fo k'a ye ten i ka numéro bɛ n kun a bɛ san 3 bɔ vraiment a bɛ san 2 bɔ wali kalo 3 ne ye sogo dɔ kɛ bi a ka di n ye k'o fɔ ɲɛna bɔ tɛ ko taa cogo ye n'a taara o cogo la o tɛ dɔnni ye dɛ a b'a tɔgɔ sɛbɛn n'a y'a tɔgɔ sɛbɛn o de cɛ ka ɲi ɔ se fila fɛn wɛrɛ bɛ yen k'o d'a kan m'a fɔ
mais mission kɛli dabila e de taara don nin ka bɔ ni ye dɛ a ma kɛ ten bon nin fana bɛ don t'a dogo dɛ ka kura kɛ an b'a fɛ k'o jɔ dɛ n b'a fɛ k'a jɔ ɲɛrɛ y'a f'i ye ka kura kɛ an bɛ n'o nɛmɛ an m'a fɔ a bɛ dabila an m'o fɔ maa ye dɛ an m'a fɔ maa si ye k'a bɛ dabila ni maa se fila bɛ yen maa sɛbɛnw mana an labɔ n bɛ bɔ ne ye se fila yɛrɛ deli nin ko in na cogo min ala b'a dɔn pour que an bɔli kɛra o de ye wa ni bɛ don o don émission i tiɲɛna o tan tɛ sɔrɔ Seku Amadu bolo bilen ni maa min b'i bala numéro mɔ sa i b'i bala mɔ n'i b'i bala numéro in kɔni mɔ i b'i bala mɔ n'o tɛ k'a fɔ don o don ko n bɛ bila mission la bilen n tɛ bila o la dɛ dɔnni fɔra k'a yira diɲɛ la sa ni maa min bɛ dɔnni kɔsa i bɛ n sɔrɔ i b'i n wele a bɛ yan wa ɲininkali t'a la a bɛ yen o ala de y'a ji ka ban wala donc ne tɛ o don o don émission kɔni o bɛ na ban mais émission kɔrɔ minnu kɛra se fila bɛ yen ale ye tigi ye ale b'a tɛmɛ a bɛ émission tɛmɛ ni kuran nɛgɛ kɛra an na se fila ni an bɛ ɲɔgɔn wele an bɛ na an sigi an b'o kɛ mais an tɛ kɛ bilen i b'a fɔ mɔgɔ min bɛ ka k'i yira dɛ non anw t'o ye an ma n'o kama dɛ an nana ka hinɛ diɲɛ la wa an ye dɔ kɛ diɲɛ koyi nka ne b'a dɔn diɲɛ de tɛ maa sara an ka diɲɛ tɛ maa sara diɲɛ ti maa sara n'i y'a kɛ cogo o cogo diɲɛ b'a ta k'i la mais i ta diɲɛ t'a sara i ye donc ne bɛ fɛn min fɔ an ka clients an kanubaw se fila mun bɛ k'i kanu u bɛɛ ka sigi n'a ye k'a fɔ de Seku Amadu don o don émission o bɛ na jɔ dɛ parce que temps tɛ ne yɛrɛ bolo temps tɛ bolo don o don émission in a bɛ jɔ parce que se fila e yɛrɛ k'a lajɛ ka bɔ ne yɛrɛ ka dugu se fila ka dugu la ka na yan walahi se fila bɔra yɔrɔ min ka na yan a bɛ kilo 40 bɔ ka bɔ baji kɔrɔ ka na yan a tɛ kilo 40 bɔ tileba in kɔrɔ ko in bɛ nin cogo la donc ni ala sɔnna a ma u bɛna kuraw ye mais u tɛ n'a ye komi kɔrɔlen cogo tuguni a faamuna voilà n kɔni n ka wajuliw bɛ yen n ka baara ye wajuli ye direct la kuma bɛɛ mais nin cogoyaw kɔni na tiɲɛ yɛrɛ la fura bɛ yen dɔnni bɛ yen wolodon sarakaliw ni fɛnw bɛɛ b'a kalama ni min wolodon saraka i bɛ kɛ fu de bon u b'u jan don a la Seku Amadu ladegebaw bɛ na wuli k'a kɔrɔ kɛ ko Baniko Amadu tɛ ka bɔ ne ladegebaw bɛ wuli mais n'u y'u tɛgɛ ta ne nɔ tɛ dɛ ne ladegebaw bɛ wuli n'u mago bɛ ne la ni maa min ye ne sɔrɔ i ye ne sɔrɔ n'i ye se fila sɔrɔ i ye ne fana sɔrɔ donc ne ka kuma ye nin ye a faamuna Seku Amadu ko k'a yira bɛɛ lajɛlen la bɔliba wagati k'a fɔ a bɛ bɔ temps bɛrɛ tɛ yen mais a ye kalo kɔnɔ siɲɛ kelen an bɛ to olu kɛ kalo fila kalo kɔnɔ siɲɛ kelen sortie bɛ ko olu la mais ka fɔ i b'a fɔ semaine o semaine u bɛ bɔ a la kalo kɔnɔ siɲɛ kelen don na siɲɛ fila bɛ se ka kɛ a bɛɛ bɛ dépend garisɛgɛ n'a sɔrɔ cogo la sabu baaraw bɛ yen vocaliw ka ca a y'a yira n na k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ k'u plaint a kan ka baara kɛ maa caman ye k'olu lamɛn u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na a kɛkun y'o dɔrɔn de c'est maa caman bɛ k'i plaint ko vocal to ka lamɛn vocal dun ka ca a bɛna temps d'a yɛrɛ ma k'a yɛrɛ degun ka se ka mɔgɔw ka vocal lamɛn ka se k'u ka baara k'u ye cogo min kosɛbɛ je pense que o de don se fila i y'a fɔ ka ɲa nin de don o kalo kalo ye o kelen ye o bɛ nafa min ɲɛ u ye n'u y'a dɔn n'o bɛ kɛ don min se fila b'a lancer a bɛ lancer se fila o kɔfɛ n y'a ŋɛniɲɛ ta an tɛ sunkalo rɔ nin ya sanni san wɛrɛ nin sunkalo in cɛ muso 2000 a bɛɛ bɛ don furu kɔnɔ n y'o ŋɛniɲɛ wa a bɛ kɛ fana ala ye daliju dɔ di yan muso 2000 ni furu ko bɛ muso o muso ye a furu biton kelen an b'a d'u ma 600 muso 2000 yanni nin kalo in cɛ a bɛɛ bɛ furu sɔrɔ muso o muso y'a furu ji ta ala y'i gagné i bɛ furu sɔrɔ awɔ nɔgɔya kama k'a k'u ye muso furubali ka ban ne y'o ta ka ban ni maa min y'a ta donc an bɛn'o nasi feereli daminɛ kalo 3 de don sunkalo in b'a la seli kalo b'a la seli filacɛ kalo b'a la mais ni selidenni kalo ko ou bien selidenni tɛ de laya bɛ fa jumɛn na o seliba ya ni seliba kalo jɔra dɔrɔn se fila n'o kɔni sara don o don kana n'a nɔfɛ bilen o y'a dati bannen an bɛ n'o de kɛ muso 3000 furu nasi n'i y'a kɛ u b'a fɔ ten furu kungoji ni kun kora n'a ye c'est fini ala bɛ furu d'i ma a kɛra k'i to cogo o cogo muso furuko kɔni na i b'o sɔrɔ donc o furu o min filɛ o ye furu kungoji min filɛ n bɛn'o baara n'a ka d'an ye an bɛna dɔ bila ka taa hali Côte d'Ivoire
ye tagali ko cogo di ye tagali ko bɛ senna fana awɔ ni sunkalo banna maa k'u labɛn seli sunkalo mana ban seliba ni seli fitini bannen ani seliba cɛla la kosɛbɛ an kun dalen bɛ Abidjan Seko Amadu Bani Amadu wagati dɔ fɔra PK18 voilà Seko Amadu bɛ taa jigin PK18 Ivoire Layilayi Misiri kɛrɛfɛ PK18 seli fitini ani seliba ni ɲɔgɔn cɛ an taa jigin Ivoire a y'a labɛn a y'a labɛn Seko Amadu kan ka taa Abidjan yanni seliba cɛ seli fitini seliba cɛ mais don kelen min don an bɛ bɔ yan don min na an kan ka jigin don min na n'an bɛ wuli don min na a bɛɛ dama dɔlen don awɔ wagati de don fɛrɛ Seko Amadu bɛ jigin don min na n'a bɛ wuli a tɛ jɛn ok yan'o cɛ bɛɛ lajɛlen k'i labɛn n bɛ labɛn kɛ k'a ɲini Ala fɛ ni jɔn o jɔn an bɛ cu Côte d'Ivoire an ni jɔn o jɔn jɔra ka tɛgɛ minɛ ka dugawu dɔ k'a ye Ala bɛ hami wuli ka bɔ yen a tɛ tɛmɛ o kan o la ni donbolo donna min ni donbolo donna i ta dɔ fara i t'a ɲalen maa t'o tɔ fɔ ne kɔni bɛ se min na o de ye ne tɛ wuli ka taa n yira Côte d'Ivoire kaw la u ɲɛ Seko Amadu ɲɛ k'a fɔ ko tɛgɛ minɛna dugawu kɛra ko e bɛ taa kasi bilen o bɛ bɔ a la ni donbolo dil'i ma o y'a tɔ bɛɛ ye donc an b'a kɛ tan de a tɛ tɛmɛ o kan an tɛ taa foyi kɔfɛ o faamuna maa k'u labɛn ka daminɛ seli mana tɛmɛ dɔrɔn yanni seliba cɛ an kun dalen bɛ Abidjan ka PK18 o tɛ Seko o don o misiri Layilayi Misiri kɛrɛfɛ o kɛrɛfɛ Seko Amadu bɛ yen n'a y'i diya i t'i labɛn depuis sisan a bila i ka programme na n'an taara yen wagati dɔɔnin don n'a surunyana Abidjan numéro an bɛ n'o publier a bɛ bila depuis yan an b'an to yan ka Abidjan numéro bila Seko Amadu bɛ wuli don min na k'a don yen o bɛ dɔn an bɛ bɔ yen don min na k'a don yen baara bɛ daminɛ don min na baara bɛ bila don min na an bɛ wuli don min na k'an kun da a bɛɛ dɔnnen don voilà k'a fɔ ko nalen ye sini bi a bɛ taa jama kuru o tɛ dɛ o la bɛɛ lajɛlen k'i labɛn inshallah Seko n'an bɔr'o la Seko quartier ye joli bon Seko quartier o ye 12 ye sa kɔmlɛ jamana bɛɛ la fɔ Mali ta o ye 6000 ye u k'u jija o fɛ maa min ye Mali kɔnɔ awɔ tɛgɛ filɛ fana b'a la voilà tɛgɛ filɛli jamana bɛɛ 4000 kɛra Mali kɔnɔ voilà mais voilà ka fɛn kelen fɔ a la dɔw bɛ yen n y'a dɔn se fila ne ka telefɔni fila hali kunna sini telefɔni in falenna dɔw bɛ se k'u tɛgɛ filɛ wari ci bon sisan a m'a tɛgɛ ci o vocal tɛ yen bilen bon ale bi co ye a tɛ kuma fana i b'a sɔrɔ ale bolo i ye vocal in ci ne ma ne t'a dɔn k'e ye vocal ci ne bɛ dɔn k'e tɛgɛ bɛ yan o tɛ dɔ dɛ wala n'i y'a sɔrɔ i y'i ka tɛgɛ filɛ wari ci n'a tɛgɛ filɛ wari ci cogo kɔrɔlenw b'i kun n'a b'i kun i b'a tarasi ci kana kɛ an bɛ kuma ou bien wala i tɛgɛ bɛ filɛ mais n'i y'i da de ten k'a kɛ dɔrɔn i n'a ko min karamɔgɔ ma ne tɛgɛ filɛ ne ye wari ci n'i y'o kɛ o y'i ka ala dɔnbaliya de ye bon ne tɛ min fɛ o de y'o ye est ce que i y'a faamu wala ne tɛ mɔgɔ ka hakɛ fɛ awɔ a faamuna tɛgɛ ye 4000 awɔ kɛra fan o fan Mali kɔnɔ yan 2000 don 2000 don awɔ maa min mana wuli ka se yan kosɛbɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan n'i wulila ka se yan Mali kɔnɔ yan 2000 don mais ni min sera da la yan o 1000 ye sa dɛ o 1000 mais Seko baara yɛrɛ bɛ kɛ don min na bon baara bɛ kɛ alamisa ani samedi o 2 dɔrɔn kabini denw ka ca o bɛɛ bɔra a la a tɛ se ka kɛ quoi sen fila danfɛn si tɛ se ka ne ka mɔgɔ maîtriser tɛ se c'est don fila don den fila pewu don fila in yɛrɛ dɔ bɛ ɲini tigɛ b'o la sen fila a tɛ ɲa e b'a dɔn maliyɛn tɛ fɛn dɔ tɛgɛ filɛ ni sen bɛɛ kɔ donc o fana tɛ ka kɛ sunkalo in na dɛ sunkalo in na n y'o jɔ baara tɛ sunkalo in na a ye sunkalo in na baara min bɛ o dugawu de ye olu bɛ yen dugawu ani n bɛ taa fura minɛ n bɛ taa fura minɛ n bɛ taa n ka yiri minɛ olu bɛ ka kɛ dɛ nafolo bɛ ka baara fɛnw bɛ ka kɛ mais ka na ten n tɛgɛ filɛ n sen filɛ non sunkalo in na ne tɛ se k'o kama kuma ye nin de ye o a faamuna a faamuna k'a yira bɛɛ lajɛlen la ni sunkalo kɔni banna baara bɛ kɛ don fila alamisa ani samedi sogoma a bɛ daminɛ sogoma 10 heures voilà dɔw ka jigin 13 heures ok o faamuna Seko wolodon dilanni bɛ mun ɲa bon wolodon dilanli ye wajibi ye bana adamaden ma fo n'a se t'i ye wolodon sisan se fila i bɛ taa den dɔw ye mansa bɛ kuma fɛ a t'i kumakan mɛn a tulo cilen don a t'a mɛn a tɛ yaala i sagona maa kɔ a bɛ kɛ komi fa wulilen bɛ den in nɔ den yɛrɛ bi kɛ kunkolo wuli cɔye cogo jɔrɔ k'a sɔrɔ a ma fini bila a t'i lamɛn gulɔmi dɔrɔkuta bandiya bon wolodon dilanbaliya b'o kɛ mɔgɔ la wolodon dilanbaliya bɛ maa fana kɛ i b'a fɔ ko dangaden i bɛ fɛn min sɔrɔ i bɛ taa don a maralen rɔ k'a ta ka na cɛncɛncɛn de n'a tiɲɛna tuma min i b'a dɔn gɛlɛya ye wolodon baarabaliya bɛ nin kɛ mɔgɔ la wolodon baarabaliya b'a to se fila i ka ko tɛ laban hali relation ɲuman a tigi bɛ se mɔɔw ta ka don baara rɔ mais ale yɛrɛ ta ma réglé
Arebe Madu. Ale yɛrɛ bɛ maaw don yɔrɔ la mais ale yɛrɛ ta réglé tɛ. A bɛ maa minnu don a bɛ sara min ta o ka ca olu ta ye mais olu ta b'u nafa ale yɛrɛ ta t'a nafa. Donc wolodon dilanbaliya bɛ nin bɛ kɛ mɔgɔ la. Maa bangedon sen fila n'a dilanlen tɛ foyi t'i bolo. Est-ce que i y'a faamu? Donc maa wolodon dilanbaliya a bɛ se ka fɛn wɛrɛ min lase maa ma o kɔfɛ o ye furuko gɛlɛya ye ka cɛ yɛrɛ dɛsɛ ka furu sɔrɔ wolodon b'o kɛ. Muso ka dɛsɛ ka sigi furu kelen na kelen fila saba a yɛrɛ bɛ kɛ maa o maa mana bɔ i la a bɛ kɛ komi a bɛ taa foyi dɔrɔn k'a kana furu wolodon dilanbaliya b'o kɛ. Donc maa bangedon i kan k'a dilan n'u ye bangedon sarakaw yɛlɛma k'a kɛ siyɛninw ye siyɛ ni si bɔra i da la k'a bɔ i nun kɔrɔ k'a bɔ burusi la a bɔra kamaw kɔrɔ ka ban o y'i tere juguyalen de ye siyɛ ti foyi ɲɛ a la i dɛsɛlen ye saga de ye koyi n'o tɛ wolodon bɛɛ daminɛ juma la juma saraka o bɛ fila ta o fila in kelen o kelen n'i y'o kɛ a ye a bɛ ɲa sangaba nturajɛ juma bɛ se k'o bɛɛ ta i mana o kelen o kelen sɔrɔ o bɛ jumaden ka saraka kɛ mais k'a sa i yɛrɛ ka taa fa ni haya t'i da e t'a yiri dɔn i t'a foyi dɔn ɔ ko nin ye fu de ye bɛɛ t'i yɛrɛ ɲa samedi ta o ye nɔrdi ye o tuma na o nɔrdi misi fini bɛ kɛ min kɛrɛ rɔ ka taa jɛ bɛ k'a disi rɔ o ye samedi ta ye jumasi ta o mardi ye o ye misi min fini ka kunba tan o tuma na sisan o si ni sangaba tɛ kelen ye o tuma na nturajɛ pewu pewu o de ye ntɛnɛn ta ye tarata ta o ye wulɛmɛ ye n'u b'a fɔ sangaba bilenma o tuma araba ta ye ɲawiri wali sabugu o y'o de ye alamisa o ye ɔlɛ ye o ɔlɛ fɛri bɛ komi ni fini in cogoyani ɔ n'u ye nin yɛlɛma k'a kɛ a tɔgɔ ye di sɛ ye n ka nin la ala la sɛ bɛ tonji ko sɛ ye sen fila ye sen fila sɛ saraka ma ɲi dɛ sɛ saraka da ye ni ni maa dɔw bɛ ɲɔgɔn na i bɛ muso nɔfɛ sisan n'i bɛ muso nɔfɛ a bɛ saraka ni sɛ de ye u b'a a sen fila minɛ tan donc o de b'a to muso bɛ ɲɛsin mɔ se foyi t'a ye n'i y'o saraka i bɛ se ka se muso somɔgɔw la mais i ka diɲɛlatigɛ bonya saraka o saraka n'i y'a kɛ ni sɛ ye n ko sɛ jɔn bɛ sen fila nin kan o komi adamaden o tɛ taa ɲɛfɛ n'i ye a kɛ sen naani ma ɲi ye tan sen fila i bɛ co fila kan o kɛn bɛ ka fila min juru dɛ i bɛ taa i banba fila wɛrɛ kan o y'i tɛmɛnen ye saraka kun ye ka dingɛw la ta di ɔ mais sen fila sɛ tɛ saraka ye dɛ ni sɛ ye dumuni kɛ k'a ban i bɛ sɛ kɔlɔsi n'a ye dumuni kɛ k'a ban i b'a ale bɛ sin k'i nɔmi kɛ ka dugukolo fufa tan de ko a ti ɲa a b'a fɔ tan de o waati hali n'i ye sɛni ta sen mɔ tan a bɛ kuma min fɔ o y'o de ye a ti ɲa a ti ɲa ale yɛrɛ b'o kɛsi k'a fɔ foyi ti ɲa a la saraka o saraka i y'a bɔ ni sɛ ye ko adamadenya ɲayɔrɔ la a b'a danga k'a ti ɲa a bɛ faamu wala a faamuna maa dɔ bɛɛ kan ka wolodon sarakati bɔ sen fila bɛɛ kan k'i wolodon saraka maa kelen o kelen u bɛ ka denkundi saraka bila a nɔ la parce que u t'a dɔn de n'o tɛ o tɛ o bɛɛ kan k'i wolodon saraka sen fila o kɔfɛ yiri kan ka saraka yiri kan ka dɛbɛli de ni foro b'i fɛ sen fila n ko foro bɛ baara di foro bɛ baara di a kɛra kafe o ɲɔforo kɔɔriforo sɔmɔforo n'i ye foro baara a bɛ den fo k'a kɛ komi galumayira donc a bɛ nin cogo rɔ donc an bɛna taama n'an ye taama daminɛ an sera mɔgɔ o mɔgɔ fa foro la komi n bɛ taa kɔɔriforow don cogo min est-ce que y'a faamu non ni mɔgɔ o mɔgɔ nana ko ka taa ka foro don k'a d'a ma k'a ka foro baara k'a d'a ma an bɛ taa don mais foro donni foro bɛ don di 5000 awɔ ale daga in bɛ don k'a sigi ka foro cɛmancɛ rɔ de dasi 5000 n'o kɔni kɛra i ka foro bi de fo k'a kɛ ɲɛcɔrɔ ye a kɛra malo ye est-ce que bɛ dɔ mana mɛn san sugu u bɛ région na dɔ bɛ Burukina est-ce que k'i lawuli yɛrɛ Sogamadu k'i lawuli dɔrɔn ka taa foro don n'o fɛnɛ kɛ mais o bɛ kɛ ka wuli ka taa foro don mais n'i ye wuli spécialement i kelenni 500 tɛ ne wuli dɛ ne ka mobili 200 t'o se hali Burukina ka taa ka segin mobili in kelen 270 aller retour a kelen 500 b'o ɲa 500 tigi kana yɛrɛ nɛgɛw la n'i b'a fɛ ka wuli ka taa i b'i pɛrɛ o la sa 2 millions 3 millions ɲɔgɔn kan ka na mun ya n'o ye o tuma n ka sanse sɔgɔ bɛɛ b'o la n bɛ t'i ka foro in don fo k'a kɛ min ye sa a foro mana don a ɲɛ 40 ma n bɛ min don a la san 27 foro in tɛ segin kɔfɛ ni mɔgɔw ko foro ma den ɲɛna o b'a sɔrɔ e ta bɛ ka tusu siri a bɛ kɛ nin cogo la foro dɛbɛli de ye nin ye ta a dɛbɛli ka ɲi kojugu ale baara in bɛ yen o ka bon est-ce que daga dɔ bɛ entreprise kama o bɛ entreprise kama projet ba ninnu siradilaw b'o la sojɔw b'o la
entrepreneur ni fɛnw projet ba ninnu yɛrɛ sa olu bɛɛ de ko don daga b'olu kama Sefula n'i b'a fɛ i ka wuli ka taa ɲɛfɛ sinon appel d'offre ma kɛ sisan u bɛɛ t'u tɛgɛ don a la ka bɔ ten u t'a sɔrɔ parce que e labɛn tɛ o minnu labɛnna o de b'a sɔrɔ ne b'a kalama ne ni dɔw bɛ baara la o appel d'offre kɛ o kɛ olu de b'a bɛɛ ta parce que ne olu de b'a la donc n'i b'a fɛ i ka don kana kɔnɔ o daga bɛ don $2 millions awɔ k'o di entreprise tigi ma ni marché 2 millions b'a di ma ni marché ba nana i fana i b'i janto la 2 millions ye fɛn ye yɔrɔ de mais appel d'offre dɔ kɛra an delila ka cɛ dɛmɛ o ye a siraba kura ye n fa fɛ ye o fɛn na min kɛ o wɛrɛ jɔli dama o sira bolili dama n ko 70 milliards siraba min bɛ bɔ wɔkɔrɔ fɛ gutɔrɔ ye 70 milliards 70 milliards ne sara ka ko rɔ $2 ye o kuma ne fana n dangan tɛ koyi donc i bɛ $2 in di mais wari mana sɔrɔ projet mana sɔrɔ min bi kɛɲɛ o de bi kɛɲɛ ça veut dire $2 in ye baara kɛ voilà o ye baara kɛ fɛn de o t'e sara voilà a bɛ kɛ ten de ni fɛn sɔrɔla ni i dalen don a la ko i bɛ projet ba dɔ bɛ yen k'i b'a nɔfɛ fana sira dilan jɔ wali sojɔ dɔ n'an ka nin fana baara k'a di mɔ kɛ i b'a sɔrɔ o i b'a sɔrɔ i y'a sɔrɔ i bɛ na ni n ka hakɛ ye a faamuna Seko n'an bɔr'o la sanu ni jama baarakɛla bon sanu baara bi kɛ yan o kɛyɔrɔba ye yan de n bɛ sanu baara n bɛ kuru baara kuru baara yɛrɛ a fɔlɔla o de la kuru e t'o dɔn o e tɛ kuru dɔ dɛ Sefula i ye dunan ye ko in kɔnɔ pa Sefula kuru de ye jama ye voilà n b'a jama ma a fɔlen sa ko kuru Angola Mozambiquekaw b'a dɔn Nzambikaw b'a dɔn Angolakaw b'a dɔn komi Luanda ani Wambo olu b'a dɔn hali maa minnu bɛ kabini ta yɔrɔw la u b'a dɔn n'a fɔra kuru dɔrɔn u b'a dɔn min ko don est-ce que y'a faamu an ka mɔgɔw sigilen bɛ olu bɛ mɔgɔw bila Angolaw bila ka taa kuru baara la Sefula ala deli dɔ de bɛ o de bɛ kɛ pour que u ka n'i janfa e bɛ dunan dama de bila ka taa kungo kɔnɔ olu bɛ taa kuru ta k'a dogo e ma san joli san 10 ni joli an ka mɔgɔw sigi mɛ ko kuru ma sɔrɔ POP bɛ gɔ ko kuru ma sɔrɔ olu de bɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn n ko e de kan ka fɛn dɔ de ko de i bɛ fɛn dɔ de ko i ka équipe kelen tɛ se k'i janfa donc o daga bɛ ne fɛ yan ne ye nin f'u ye quoi mais u tulo jalen don kojugu mɔgɔ bɛ jama de bɛ baara ten voilà donc kuru baara bɛ yan sanu baara bɛ yan sanu baara mɔgɔw bɛ ka kan'o kɛ waati bɛɛ i ye 100 sɔrɔ i ye 70 sɔrɔ o na Seko Amadu Magɛ k'a fɔ n nana i ka ne mɛ dugujukɔrɔ nafolo baara la ni ye min kɛ i yɛrɛ b'a ye voilà o yɛrɛ de don n'i ko min kɛra se min ye u bɛ na ni 3000 ye e tɛ maliyɛn dɔn dɛ a tɛ kɛ yan dɛ ne tɛ sanu baara kɛ di maa si ma a tɔgɔ di 60 dugu ma bilen n t'o kɛ 60 non ne t'o kɛ sanu baara ka gɛlɛn jinɛ kafiri baara de don awɔ tɛ tɛmɛ o kan a faamuna Seko n'an bɔr'o la ka masaya baara hadamaden bon masaya baara i tilara kuma la a dɔ de dalen filɛ nin ye i bɛ nin dɔn wa man nɔ a ye Seko ma sɔrɔ Segukaw bɛ nin dɔn nin tɛ Nsira duru ya Nsira duru tɛ nin ya Nsiraba den a tɛ nin ya nin ye Nsiraba den ye a tɛ tɛmɛ o kan Sefula ala deli dɔ bɛ kɛ nin na ni e maa min kɛra kabilabatigi ye sisan kabilatigi yɔrɔ mara ka di dɔw ye kabila ka di dɔw ye walima e maa min ko nafolo dɔ b'i bolo ɲɛ bɛ na Sefula baara dɔ bɛ kɛ Nsira duru la a tɛ sɔgɔ muru la dɛ n'a bɛ sɔgɔ ɲa y'a sɔgɔbali de ye ta nin nalen don a den 10 ani joli don u bɛ yen wala mɔgɔw dɔw ta don dɔw y'a commandé Sefula masaya baara dɔ bɛ kɛ na a tɛ sɔgɔ muru la n'a bɛ sɔgɔ tasuma kami de bɛ da la tan i y'a mɛn k'a fiyɛ fɔ k'a sɔgɔ tasuma kami fɛ tasuma kami bɛ k'a sɔgɔ n'o kɛra sisan a nasi in de bɛ kɛ Nsira duru kɔnɔ ka kalajɛ kuru kelen k'o bila a kɔnɔ o bɛ kɛ k'a suruki Sefula n'i kɛra minisiriya la wali i kɛra directeur ba ye wali i kɛra jamana ɲɛfɛ i kɛra fanga sugu o sugu ye ni i b'a suruki n'i y'a suruki a kalajɛ in suarɔ k'a susu tan Sefula n'i ko diɲɛ bɛ kɛ komi a ka tɛgɛrɛ fɔ i jɔlen kun mais mɔgɔw ɲɛna ten ko relation bɛ na n galalen don k'o de bɛ maa kɛ masakɛ ye non n ko kumakan ye masakɛya jurukun ye ka maa karaba ka k'i kan kumakan bɛ mɔgɔ karaba se mɔgɔ ma a tɔgɔ di alimaw ka cɛ tɔgɔ di Adolphe kun wa Hitler o de don wa Hitler kumana ka fugula bɔ a kunna tan ka kuma sɔrɔsi ba 50 cɛ ma sɔrɔsiw bɛɛ kɛ i b'a fɔ ka tɛgɛrɛ fɔ ka don o kɔnɔ nisɔndiya bolo wallahi
mais ale mana masaya baara ya dɛ mais k'a f'i ye dɔrɔn kumakan ye fɛn dɔ de ye n'o seulement t'i la e tɛ n'o tɛ a baara kɛ donc sen fila masaya bɛ baara in de la fauteuil bɛ baara in na de jama ɲɛmaaya bɛ baara in na muso kuma ka kɛ muso ŋana ye muso kuma n'i y'a dun maa ka dɛbɛli tɛ se ka foyi k'i la i bɛ i ka masaya kɛ nsiraba den delendalalen bɛ ka juru la cogo min na mɔgɔw b'u jɔ k'i lajɛ ten bɛɛ kɔmɔnɔ gannen don karisa ka ko ye kabako ye nin baara ninnu de bɛ kɛ na ne ye nin sira in mɔra nin ye Segu Siraba den de ye Segukaw ɲɛ bɛ nin na de o de la an bɛ k'a fɔ tan de Segukaw bɛna fɔ ko Seku Amadu bɛ t'anw ka Siraba den yɛrɛ tigɛ ka na yan de a bɛ tigɛ dɛ n ye Segu Siraba dɔ den ye tan ni masaya baarala in na maa o maa ɲɛ ala y'i k'a ye ka ban nin tɛ fɛn gansan ye fɔlɔ ni musomaninw kun donna bolokoli denbo na bolokoli bon nɛgɛkɔrɔsigi de ko don sen fila ko ninnu tɛmɛna koyi n'i ye tulu kɛ ka nin mun sisan musomaninw mana don bolokoli denbo la musow tulo bɛ na u b'a dɔn minnu bɔra masaya du kɔnɔ ni o b'a sɔrɔ woni kunsɔgɔla datugu b'a la ka kerekete fara kɛ k'a fa o y'a sɔrɔ nsira t'a kɔnɔ bilen a munnen tulu la a bɛ fɔ o de ma ko yabara a munnen tulu la a bɛ mun yɔli o tuma musomanin ninnu i bɛ taa sɔrɔ hali bulɔki tun tɛ don a waati galarɔfini b'u cɛ ma nin de bɛ k'u bolo tan n'u y'a minɛ k'a kɛ tan a bɛ mankan dumanni dɔ bɔ i y'a mɛn n'i y'a ye musomaninw bolo juru b'a la a b'u bolo la tan maja sugu dɔ bɛ k'u la hali o tɛ sɔrɔ kɔɲɔmuso la n ko ye a baaralen de ye donc masaya bɛ baara fɛn min na sen fila dɔ ye nin ye ni maa min mako kɛra nin na k'i ka masaya baara i ka butiki ba k'a baara i ka bila bɛɲɛ sugu fɛ kɔnɔ a bɛ baara nin de la mais i hakili la k'a fɔ a bɛ baara tɛ fɛnnin dɔ la o tɛ dɛ n'i ye i kana bɔ ma o m'a sara f'i ye mais maliyɛn tɛ wa o b'o fɔ sa o bɛɛ fɛn tɛ se ka b'o la Seku Amadu fɛ yen tɛrɛmɛli tɛ yen ok bingani t'a la o ne bɛ se min na ala y'o de di a kama n tɛ se min na n b'a f'i ye n tɛ se o la kɛ voilà ko ye Seku saya filanan ayiwa saya filanan ko in ka gɛlɛn kosɛbɛ n y'o de fɔ aw ye n ko baara bɛ n bolo a bɛ kɛ cɛnpure la i y'a mɛn mais dɛbɛli y'a bila maa min na n tɛ se k'o ban parce que mun kama mɔgɔ dɔ tɔɲɔlen a bɔlen cɛya rɔ o fura tɛ ne bolo ka maa dɔ tɔɲɔ k'i bɔ cɛya la dɔ muso minalen a la o kɛlen ka kalagɛsi bila a la o fura tɛ ne bolo dɛ i y'a faamu wala o fana bɛ yen sen fila maa min bangera n'a ye o fana fura tɛ n bolo a tɛ furakɛ o tɛ furakɛ ten quoi walahi o tɛ furakɛ n t'a fɔ o fura tɛ yen dɛ mais n b'a fɔ a tɛ furakɛ ten quoi kala magayara fanga tɛ n na fura b'o la mais a bɔra la pewu a wolola n'a ye maaw ko fura t'o la sen fila o man nɔgɔ a bɛ faamu sen fila o fura bɛ n bolo kɔnɔdimi gɛlɛn fura bɛ n bolo muso tɛ den sɔrɔ kɔnɔdimi bolo fura bɛ n bolo furudimi fura bɛ n bolo sen fila kelebe banbali n y'o fura fɔ maaw ye ne yɛrɛ y'a f'u ye n k'u k'a kɛ n y'o kɛ donc o fura bɛ yen kunkolodimi gɛlɛn fura bɛ yen musow ka denko fura o fana bɛ n bolo n y'a f'u ye muso ba fila don a b'a ba joli n ko a bɛɛ bɛ furu sɔrɔ muso ba saba n y'o de layidu ta a bɛɛ bɛ furu sɔrɔ sen fila n bɛna muso den ɲininaw fara a kan muso 500 k'i labɛn n fana bɛ den fura bɔ k'a d'u ma kosɛbɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan den tɛ muso o muso bolo Seku Amadu de y'a fɔ n b'a ɲini ala fɛ i bɛ den sɔrɔ kalo in min kɛ k'a sɔrɔ i lajɔlen don walima i dentigi don n b'o ɲini ala fɛ komi den sɔrɔli ye kalo 12 de ye ba o tɛ ba kalo 10 don wa kalo 9 anw hakili yɛlɛmana sa o kalo 9 don o tuma na sisan ni maa o maa y'a ta ni ala sɔnna a b'o kɛ mais den ɲininaw ta n tɛ prix fɔ o la ni ne kumana an bɛ bɛn o kan mais furu ta kɔni o ye 6000 furu kungoji n'i y'o d'i ma i k'o kora la dɔrɔn i bɛ furu sɔrɔ i kɛra fɛn o fɛn n b'o ɲini ala fɛ Seku n'an bɔr'o la maa dɔ i ye walawala di nin bɛɛ kan maa min fɛrɛ bɛ ni baarako b'u la baarakɛ problème ani papier ko problème olu ta o ye 240 de ye mais o bɛ ka kɛ su ni tile maaw fɛ wa maaw bɛ k'a sɔrɔ fana maa min sigara la fana k'a fɔ de k'i ka muso ka tin ka gɛlɛ fura b'a la ne bolo yɛrɛ depuis i sigara la voilà k'a fɔ e muso ka tin de ka gɛlɛ Seku Amadu wele fura b'a la n bolo
m'o fura d'i ma wala n'o fura bɔr'i ye mais ni n ko m'a d'i ma dɔrɔn o bɛ fu de kanu fu ko tɛ dɛ i bɛ dɔ sara de a bɛ faamu wala sɛ fulaw fana bɛ n bolo baganw ta bɛ yen fana bagan ɲani yɔrɔ bɛ yen ani du ka tugu i kɔ du ka mara o fana bɛ yen sɛ fila awɔ dabali banna min bɛ 1000 dabali banna min bɛ 1000 n'o ye dabali banna ba in ye min bɛ bɔ du ɲɛ sɛ fulaw fana bɛ yen muso dɔw bɛ ka n'o ta o de ka ca muso yɛrɛ musow mako b'o la Zeyinɛ musow bɛ ka n wele k'u mago b'a la seli mana tɛmɛ k'u bina musow ka bɔ jamanaw la n'i y'a ta k'a don i ka denbaya ye kaba dabalitigi kan'a yɛrɛ sɛgɛ bilen dɛ o y'a bannen ye o bɛ n bolo musow ka bana dɔ bɛ yen ko fibron u bɛ opérer a nɔfɛ fura dɔ bɛ yen Seko Amadu bolo kɔnɔ fura dɔ n'i y'a min a fibron ninnu bɛ yelen quoi wala ni maa min ka fura bɛ n bolo Ala k'o na ni min ka fura tɛ n bolo Ala kana ɲɛ da ɲɔgɔn kan Ala ka don n'o cɛ quoi awɔ ok a faamuna wala yuguba ɲaga saga nin don o ɲuguba saga fila ta 270 o musaka de y'o ye nafolo baara de don ni maa o maa bɛ a kɛ i b'i tɛgɛ bila ka na n k'o filɛ fɔlɔ gɛrɛsɛgɛ min t'i la ne tɛ se k'o d'i ma o wala n'i y'i tɛgɛ filɛ n bɛ accord d'i ma n'a tɛ se ka kɛ yen donc n b'i labila fana donc o de cɛ ka ɲi baarakɛli musaka ye o ne sara t'o ye wala n'i bɛ n bila a la i bɛ fɛn dɔ di yan min ka di i yɛrɛ ye ni fɛn ma y'i bolo n b'i dɛmɛ k'i kɔnɔ wala a bɛ kɛ ten ok Seko o faamuna dɔ kɛra awɔ sunjɔ don dɛ an bɛ sunkalo la i bɛ ɲa ma i b'a tigɛ tan n'o tɛ dɔ foyi tɛ n yɛrɛ la ok ka kumakan laban k'a fɔ bɛɛ lajɛlen Seko Amadu an n'a ka émission sɛbɛnni o sɛbɛnni a bɛna cun la k'a kɛ kalo kɔnɔ siɲɛ 2 u bɛna siɲɛ 1 tile 15 siɲɛ 1 tile 15 siɲɛ 1 ça veut kalo kɔnɔ siɲɛ 2 ɲɔgɔn na n'Ala ka jɛ u k'u janto a la an bɛna baara kɛ ten an ladegebaw u k'u janto o kuma in na dɛ Seko Amadu ladegebaw caman signalelen don ne ye pagew kan a y'a farati dɛ ne ma mɔgɔ si sigi golo kan ma mɔgɔ sigi fɔlɔ dɛ ni min b'a fɛ a ka sigi o ka n'a fɔ ɲɛna ne kelen tɛ yen o n'o kɛra n bɛ sira d'i ma an bɛ ɲɔgɔn contacter kɛ mais k'i dɔgɔ k'i sigi ko ne de y'i bila ne m'i bila ne m'i bila donc a caman fɔra ɲɛna vraiment an bɛ dugawu kɛ mɔgɔw Ala ka maaw d'u kalo digi la ne tɛ mɔgɔ si mago sa Ala ka n kisi a ma o don na fana ko n tɛmɛna dugu dɔ la yen dugu jumɛn yɛrɛ de Buwakɛ don wa wala ko ne tɛmɛna Buwakɛ wa a b'a Korogo de wala ko ale ma daji sɔrɔ ne la Seko depuis an bɔli kɛrɛfɛ n ko don jumɛn a y'a don fɔ n ko ne ma se yen dɛ Seko bɛ yan ne bɛ yan minnu tɛmɛna yen a ye tɛgɛ k'u kan est ce que i b'a dɔn a ɲɛ ma sɔrɔ bilen a ɲɛ ma sɔrɔ wala Ala k'an kisi o ma wala donc a y'a bolo jan Allahumma salli alhamdulillahi rabbil alamin Ala ka banaw ban amina rabi salamu alaikum bi ani Seko Amadu Sidibe Baningo Amadu a ka nɛgɛjuru sira min WhatsApp sira 00223 79 19 99 41 minɛ 66 57 41 12 lamma fa salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh a k'an bɛn diɲɛ wagati